Sigato la Chikanja Fakoli Kumba Fakoli Daba Bokar Traoré a Joya Taye n'ale bɛ jamana in kɔnɔ ale tɛ radio so si lamɛnni jɛgɛfɔ tɛ sabu kunnafoni gɛrɛgɛrɛ bɛ sɔrɔ jɛgɛfɔ de la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo bi ye tarata ye Bokar Traoré sunkalo ale bɛ k'i sɛnsɛn ka na o kuma tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa donc an bɛna glace ji min dabila glace dɔrɔn dumuni o bi dabila lajɛli o bi dabila mɛnni o bi dabila lajɛli cogo di o tɛna kɛ cɛ ka kuma ye k'a ta k'a kun o banna o banna pewu k'a lajɛ f'i ɲɛ dan o fana banna pewu k'a nege minɛ f'i ɲɛ dan o fana banna pewu an bɛ taa an bɛ nin fan fɛ o la Wari o kuma ala ka sunkalo jira na sunkalo n'ale ko fɔra a bɛ musaka ko fɔ ala ka musaka nɔgɔya ye jamana in ka gɛlɛn bi cogo min na ala ka musaka nɔgɔya ye nka nɔgɔyaba ye ala ye maninfin bɛ jɔrɔ fɛn dɔ la ala b'a nɔgɔya peten kelen Bokar Traoré i ma ye sanjiba surula jamana in kɔnɔ don na hali ni commune kɔnɔ an ma caman sɔrɔ nka min kɔni ye yɔrɔ caman ye anw tun bɛ nɛɛma kɔnɔ ni kun bɛ ji dɔ fɛ yɛrɛ n kun bɛ se ka dɔ soli ka na d'i ma bɛɛ n'i ka turu don o don y'aw ta ye ala bolo an fana ta binalen ayiwa ala ko don Bokar Traoré o kuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan Bokar Traoré fasiri kɛbaw an b'olu fo k'u waleɲuman dɔn o bɛɛ lajɛlen sabu ko n'i y'a mɛn i jɔngɔnna doni balan tɛ ɲumaga ɲuman de b'i la siga t'o la n'i y'a man da lase fasiri sɛbɛnw ma dɔw de b'a sɛbɛn minnu bɛ munumunu salo bolo da Bokar Traoré an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn an b'olu fo waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ baara in tɛgɛ maa saba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne tɛnkulen don ɲɔgɔn na studio nɔrɔma ba in kɔnɔ kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔn politiki kuma jamana lakana kuma Mali ni CEDEAO cɛ bɛ cogo di jamana laadako bɛ cogo di da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔn bɛ cɛ t'anw ni CEDEAO cɛ tugu koyi an bɛ fɛn min fɔ an y'o f'u ye ka ban baara banna kuma wɛrɛ tɛ yen kuma tɛ yen o kuma k'a ɲini Amedi fɛ a k'a bolo yɛlɛma a bɛ bɛn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Boite naamu ne ko bala cogo bɛ di Bokar ne bɛ n tɛgɛ don joona joona le pays fasiriba n'o ye Birahima Gindo a ko Dr Choguel Kokala Mayiga Bokar Traoré a tun taara tile damadɔ taama la fasiriba ko taama in tun bɛ ka ɲɛsin yɔrɔ min na o ye Qatar jamana ye fasiriba ko taama in Bokar ko nafa banbali sɔrɔla kɔnɔ ne ɲɛ Choguel Kokala Mayiga Mali premier ministre Bokar Traoré jamana kuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ale ye danaya d'a kan ni k'a bila ka taa Mali ni Qatar jɛɲɔgɔn teriya mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ kabini lawale Bokar Traoré ni ka taa kolo girinya k'a nin kɔrɔsiɲɛ fasiriba ko Dr Choguel Kokala Mayiga Bokar a kelen ma taa ani an ka jagokɛlaw ka ɲɛma ni ka tila ka taa bila maaba caman na jamana in kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen taara jango ka se k'a lajɛ sira kura minnu bɛ yen Bokar ni ka sira jɛya ni ɲɔgɔn cɛ fasiriba ko min ye embargo o dan bɛ Mali kun an bɛ don min na ko bɛ yen min ye Qatarikaw ka embargo min tɛmɛna Bokar Traoré olu ye dabali ni fɛɛrɛ min kɛ ni k'u yɛrɛ sɔrɔ Bokar Traoré kuma o sigira u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ba ko fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ale ta kun ye fɛn jumɛn Bokar o de ye ka sira furan k'a jɛ Qatarikaw ɲɛgwɛn u bɛ se ka mun kɛ Mali ye sisan min ye Mali mago bɛ fɛn minnu na Dr Choguel Kokala Mayiga a y'i da don o la Bokar o belebele dɔ ye fɛn jumɛn ye o de ye kɛnɛya ko ye o ye kalan ko ye o ye sira ko ye o ye denmisɛnw ka baara ko ye o ye jago o yiriwali ani ɲɔgɔn cɛ fasiriba ko min ye Qatarikaw ka ɲɛmaw ye u ye an ka premier ministre ka kuma bɛɛ lajɛlen lamɛn Bokar Traoré u y'a yira k'a fɔ kuma min bɔra da kɔnɔ a b'a hakilina la a bɛ fɔ a sɔnkun kan k'u y'a bɛɛ lajɛlen mɛn u y'a mɛn Bokar Traoré k'a tɛna kɛ bila ka suma ye dɛ fasiriba ko min ye Qatar ɲɛmaw ye u bɛ se ka min kɛ Mali ye sisan nɔgɔni fɛ o ye CFA wari miliyari 15 ye o kuma ko Choguel k'a da ka sunɔgɔ k'u y'o di ka ban k'u y'o di ka ban n'o bɛ segin yɛrɛ fasiriba ko Bokar Traoré laɲini tɔ minnu kɛra a ko u y'a bɛɛ lajɛlen mɛn u y'a sɛbɛn Bokar Traoré min ye Qatar ɲɛmaw ye u bɛna lajɛ jango ka wari bon dɔ bɛ yen Bokar Traoré n'o ye fɔn Qatar ye k'u kuma u bɛna la u bɛ se ka fɛn minnu kɛ don n'a nataw la wa k'o tɛna kɔli fiyewu fasiriba ko a ko min kɔni ye miliyari 15 min sɔrɔla Bokar Traoré ko bɛna don kalanko daw de fɛ a bɛ bɔ a da fɛ dɔɔni fasiriba ko n'i y'a lajɛ Mali denmisɛnnin minnu bɛ tila kalan na baarantanya bɛ an ka jamana in kɔnɔ Bokar Traoré min ye Qatarikaw ye u bɛ se ka na baara yɔrɔ sigi cogo min na jamana in kɔnɔ walima an ka jamanaden minnu bɛ se ka taa baara bolo dɔw ka jamana kɔnɔna la bɛn kɛr'u ma sɔn kɛr'u ma fasiriba ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye Choguel Kokala Mayiga Bokar Traoré a nisɔndiyara kosɛbɛ a ko Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye ji b'an bolo yan Bokar Traoré nka min kɔni musakantanya bɛ an na Qatarikaw y'u kantigɛ da d'an ma
o kuma k'u bɛna dɛmɛ sɛnɛko la min ye mansinw ye ka na bila min ye dun ka fa sabatili ye o kuma k'u bɛna boloda Mali kɔnɔ Fasiba ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye gɛlɛya jugu min b'an kan Bɔkari Katarikaw kɔni Mali ka kule mɛn koyi u y'a yira k'a fɔ siga kɔni tɛ min na Malidenw hamina ko ye fɛn minnu ye Bɔkari k'u bɛna don an jigi kɔrɔ ni Ala ni kira sɔnna ma miliyari 15 in o kuma kan k'o minɛ ka bila an kun o kuma k'o ka fisa ni gansan ye a tɛna kɛ dɔ in ɲɔgɔnna ye dɛ cogo di Ala ma hinɛ la i bɛ ka sini tama ko Chinois ka président ye miliyari 500 di o kuma ko bɛ avion kɔnɔ ka na Chinois ni larabu tɛ kelen ye maaw bɔra ka sira jɔ dunu ni bala ni tigɛrɛ o kuma ka taa sɔrɔ foyi n ko cɛkɔrɔba ka ko caman de kɛra Ala ka dugu ya Rabbi Ala ka dayɔrɔ suma bɛɛ kɛra nkalon kɔnɔna na nka ni sen na ta ko mugu jɛ bɛna li ayiwa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ Alassane n'a yɛrɛ fa ta wa ko mun kɛra Alassane Dramane Ouattara n ko ale bolo k'anw bɛ saya anw tɛ saya k'i bolo to Ala bolo olu m'a faamu de i sigiyɔrɔma mana kɛ foyi ma kɛ i tɛgɛ don Bɔjabate ko n'i ye tigɛ ɲɛ jɔlen k'a t'a ɲin bolo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Zénith Bale Zénith Bale olu y'a salo ka bɔ anw ka jamanakuntigi ka kunnafoni di sira min bɛ yen n'o ye président de la République o ye kunnafoni in sɔrɔ ka bɔ olu bolo ko commémoration du 26 mars o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye Baba Musa ka fanga dafirila ka bɛn donni min ma n'o bɛnna mars kalo tile 26 ma san 1991 n'i y'a ta k'a lajɛ san o san o don kɔni n'o sera bɛɛ i b'a ye k'a fɔ o taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ waleya anw ka jamana kɔnɔna wa min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye u ma to kɔ a hakilinaw ni laadaw latileli la koyi bawo min ye sibiridon ye ka bɛn mars kalo tile 26 ma san 2022 b'a ye k'a fɔ hakilinaw o kɔni u y'a kɛnɛ sigi taasi bila k'o ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'olu ni tola bɛɛ y'a sabatili ɲinini la n'o ye démocratie ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka président de la transition ye ani anw ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ka taa se lasigiden minnu n'olu yamaruyalen bɛ n'u bɛ anw ka jamana kɔnɔna yan n'o ye fɔ les diplomates accrédités au Mali olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta a selen kɔ kɛnɛ kɔnɔna na min ye monument de martyrs ye i b'a ye k'a fɔ a bɔla a ye anw ka jamana yɛrɛ jɔnjɔn fo fɔlɔ n'o ye drapeau ye vert jaune rouge o fɔlen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka jamana yɛrɛ tabiya ye ni fɔlisen min kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ jamana yɛrɛ fasa dali kama n'o ye hymne national ye a y'o fana a jɔla ni k'o lamɛn k'o ban o balen kɔ min ye jirifeere o kɔni a y'o ta ka t'o da monument de martyrs sanfɛla min ye taasibila ye k'o ta ka ɲɛsin maa minnu n'olu tola jamana ko la wa a y'a jira fana a ka nin waleya in kɔfɛ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ wele bila ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'i hakilina kɛ kelen ye o bɛɛ lajɛlen an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sen minɛli dabila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ min ye jamana in ye a bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogo min na k'ale kelen tɛ se koyi wa gouvernement maa si olu fana tɛ se fo jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen de ka fara olu kan o hakilina ninnu ɲini k'u dɔn wa min y'u ka taabolo ye an'u b'a la ka jamana in o b'a fɛ jamana in lafiya da fiɲɛ bɛ se ka bonya fiɲɛ citɔla bɛ bonya cogo min na o ko hakilinaw fɛrɛw kan ka tigɛ cogo min na ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan o ɲinini la min ye colonel Assimi Goïta ye a y'a jira kokura k'a fɔ min ye politiki mɔgɔw ka farafarali ni ɲɔgɔn buruja ye k'o kan k'o dabila tɛ sa u kan ka bɛn ka kɛ kulu kelen ye hali n'a sɔrɔla kungilennaw tɛ kelen ye jamana jɔ kɔni na bɛɛ lajɛlen kan ka u ka filɛfan kɛ fankelen ye waasa jamana in a bɛ dingɛ min kɔnɔna na a ka se ka wuli ka jɔ a sen fila kan wa min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye ko fɛɛrɛw tigɛ bɛ gɛlɛya minnu n'o bɛ jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen kan o gɛlɛyaw bɛ se ka wuli cogo min na i n'a fɔ da dumuni fɔ sɔngɔko min ye wuli ka jɔ ye kolonɛli a da selen o ma a y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛw tigɛlen don min ye da dumuni fɔw ye u sɔngɔw bɛ se ka basigi cogo min na min ye kɛrɛnkɛrɛnnen na sunkalo min n'o filɛ n'o kalo bɛ n'i kun bɔ o ko ka se ka kɛ hakilisigi kɔnɔ lamɛnw u ka se ka u ka sun don k'a tigɛ hɛrɛ la wa o tɛmɛnen kɔ kokura min ye fɛɛrɛ wɛrɛw ye olu tigɛlen don sɔngɔ ninnu sɛgɛsɛgɛli ko la maa o maa ne tɛgɛ de kɔni ta la min ye sɔngɔ yakubayali ye nin da dumunifɛn ninnu ko la i ni ɲagali min kɛ kan k'o bɛ taa ni ka da i kan colonel Assimi Goïta min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ jamana a fɔ jamana a ka yiriwali tɛ sabati
sabati bɛɛ ko jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ŋaniya ka kɛ kelen ye an bɛɛ lajɛlen hakilinaw ka kɛ kelen ye an ka jɛ ka fankelen filɛ waasa min ye juguw ye n'olu kɔni y'u kun da an kan bɛɛ ka taa sɔrɔ anw bɛɛlen don ni i b'a ye k'a fɔ k'u bɛɛ siran nin ye sɛbɛn min n'an y'a salo ka bɔ Zénith Bale kɔnɔna na olu fana y'a sɔrɔ anw ka jamana min ye président de la République ye olu y'a sɔrɔ ka kunnafoni di ne bɛ n tigɛ don ko kura le patriote Fasiriba n'o ye Abdourahmane Baba Kuyate Tarawele a ko bɛn ma fɛn min dilan bɛnbaliya tɛna se k'o ɲa Tarawele an ka taa M5RP kɔnɔ Tarawele nin tɔn belebeleba in nin tɔn barikama ba in Tarawele bɛnbaliya a kɛmɛ ka fanga fɛgɛnya Fasiriba ko Tarawele min ye bɛnbaliya ye o dugu kɔni jɛra M5RP kɔnɔ sabu maa minnu kɔni tun kɛmɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni k'u ka hakilinaw ni dusukun kɛ kelen ye ni ka kɛlɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ min kun don n'o ye jamanadenw ka kɛlɛ ye Tarawele hakilina min tun b'u la don in kama u ka to ɲɔgɔn bolo kudayi kudayi hakilina kura minnu bɛ yen laɲini kura minnu bɛ yen jamanadenw mago bɛ fɛn minnu na u k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ k'o danna sira la a bɛ dan sira la kɛ parce que minnu fara la ɲɔgɔn kan u hakilina n'u ŋaniya tɛ kelen ni kuma de ye tiɲɛ kana siga Tarawele sɛbɛnnikɛla n'o ye Abdourahmane Baba Kuyate a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye M5RP ye bɛɛ lajɛlen donna kɔnɔ n'i ka ŋaniya ye dɔw ta ye an ka IBK ka fanga dafiri dɔw ta ye an ka fanga ɲini dɔw yɛrɛ ta n ka kɛ minisiri dɔw yɛrɛ ta n ka bila jɔyɔrɔba kɔnɔ bɛɛ n'i ka ŋaniya don Fasiriba ko a ko dɔw bɛ yen olu kɔni ma jɔyɔrɔ sɔrɔ Tarawele olu kɔni taar'u fɛsɛfɛsɛ k'u kɛ kɛrɛfɛmaa ye Tarawele min ye ɲɔgɔn buruja olu de daminɛna dɔw kɔni bɛ olu da donni tulu la olu da de tɔtɔtɔ Fasiriba ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ bɛnbaliya kɔni o dugu jɛra a bila n ta bila min ye Choguel Kokala Mayiga n'ale tun ye u ka cɛba dɔ ye ale kɔni taara ni k'a kɛ premier ministre ye Tarawele bɛɛ lajɛlen kɔni da bɛnna k'a don kama o tuma min kɔni premier ministre ye a ka bɔ M5RP kɔnɔ k'a da kan u ye wulikajɔ min kɛ IBK ka fanga dafirili la i b'a don o yɔrɔ la ko jamana ko tɛ mɔgɔ caman ta ye ni jamana ko kun don ni mɔgɔ dɔ taara k'o kɛ fangabulon ɲɛmaa ye k'o kɛ premier ministre nanzarakan fɔlɔw ko ten bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka tugu o nɔ jamana ko tɛ Tarawele n'i ye kɛlɛ kɛtɔla ye misi kunkoloko la dɔ mago bɛ da dugula la a ko n'i ye ko taabolo ye Tarawele min ye maa caman olu kɔni t'u jigi bɛ premier ministre kan o tuma ma kɛ olu ye a kelen mun kɛra Choguel ye olu fana ko mun kɛra ko mun de kɛra a kɛra jamana ko tɛ jamana ko tɛ dɛ Fasiriba ko Tarawele Choguel Kokala min taara ni ka kɛ jamana premier ministre ye Bakari i bɛ se k'a fɔ k'i tɛ Choguel fɛ nka k'a da tali kɛra ni hakilina mun ye Tarawele a ye wulikajɔ min kɛ Mali ko la Fasiriba ko bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ni k'a bolodengɔni jigijigi nanzarabilenw ɲɛkɔrɔ ka tiɲɛjalan f'u ye hali k'a da u ma k'a ta kun ɲana ala dan'o ma ne lafiyara Tarawele i ni ɲɔgɔnna caman Fasiriba ko a ko docteur Choguel Kokala Mayiga a bɛ ka juru kun samani min kɛ Tarawele k'o de man di dɔw ye koyi a ko min ye M5RP ye dɔw kɔni y'a lajɛ sa min ka gɛrɛ Choguel la ŋaniya mun b'u la Choguel y'o si dɔn o tuma a y'i datugu ɲɛ u ye ɲɔgɔn sama daminɛ Tarawele maa dɔw kɔni ye jɛrɛjɛkulu kura sigi min ka bɔ M5RP kɔnɔ Madame Si Kayatu Sow ka taa bila Cheikh Umar Sissoco Mohamed Ali Bacili a n'a tɔw olu fara ka bɔ M5 la Fasiriba ko ni disibaw k'u fara ka bɔ M5 la Tarawele ko tɛna M5 fanga dɔgɔya wa Fasiriba ko a bɛna fanga dɔgɔya kosɛbɛ nka n'i ye ko taabolo lajɛ maa minnu kɔni tora Choguel Kokala Mayiga kɔ olu y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ Choguel dɛmɛ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ ko Choguel mana kɔfilɛ kuma o kuma a b'olu jɔlen sɔrɔ a kɔ wa a b'u jɔlen sɔrɔ a ɲɛ fɛnɛ Fasiriba ko min ye Choguel k'a ka tɛmɛ n'a ka baara ye o tuma maa minnu fara ka b'u la Bakari ko siga kɔni t'a la ko nkalon ni tiɲɛ ko kelenw tɛ dɛ k'u bolobatɔ bɛ tila ka na Fasiriba ko a ko min ye maa minnu tora M5 kɔnɔna la olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna to teriya la olu bɛna to badenya la o tuma ni ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka politiki k'o bila kɛrɛfɛ Tarawele ni k'u bolodengɔni ɲɛsin maa kelen na o ka kɛ M5 ka cɛbɔ ye kalafili nata la a ko o ko labɛnna ka ban a tɔ tora o don ka se kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le patriote kɔnɔ Abdourahmane Baba Kuyate ale ka sɛbɛnni don Abdourahmane Baba Kuyate ka fara patriote mɔgɔw kan ka fara an yɛrɛ kɔrɔkɛ Mamari Fofana kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Wajabate n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o o k'a ma ko Nouvelle Horizon n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ e ko o kuma sabati cadre d'échange de partis politiques fɛ wa n'i y'u ka taabolo lajɛ o kɔni kun kɛ bɛ ka kakarabadakan ni babalikan min da ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw ma o de ye ko wulikajɔ ka kɛ kosɛbɛ waasa
fɔra min ye martikalo tile 26 tɛmɛlen k'olu kɔni ka kangarida k'a kun t'a mɛn ka ɲɛsin o ma min ye wulikajɔ ye o kɔni ko kun n'o sabati Mali selege naani kɔnɔna na min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ninnu ka fanga ye k'a dafiri fana bawo hakilina de bɛ u la bawo taabolo min t'an bɛ u fɛ o de ye jamana in a bɛ se ka bila dingɛ dɔ na bada cogo min na jamana ka bilisa ɲaami mada ni ɛlɛ ni olu kɔni ma u bɛ jɔyɔrɔ minnu nɔfɛ n'o ma o sɔrɔ wa e ko olu tɛna sɔn jamana ka kulo suma ko ye a bara ta ni di y'o ɲininka u b'a fɔ k'olu ka wulikajɔ k'o b'a la k'o kɛ jamanadenw ye ka taa sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ de y'a jira k'a fɔ minnu bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya la bibi na k'o yɛrɛ de olu ka maa sugandilenw don maa minnu bɛ yen u b'a la ka baara min kɛ ko baara in k'a jaa bɛ jamanaden kelen na bɛɛ lajɛlen ye jɔnni kun t'a dɔn k'a fɔ b'a fɔ jɔnni kun b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se k'i jɔ nanzarabilen kɔrɔ ka cɛjala fɔ a ye maa jɔnni kun b'a a miiri n'i t'a fɔ k'i bɛ ka sugo ka min ye jamana maa minnu y'o yɛrɛ kɛ an dɛmɛbaa ye ka tila ka na kɛ ɲinjugu ye n'o ye faransi soldats n'u nɔfɛmaw ye k'u gɛn k'a fɔ k'u ka koso n'u ka kaso fara ɲɔgɔn kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔ maa kun bɛ se ka da la k'a fɔ u n'a fɔ tubabubilen ye wa nin bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ mun b'a jira k'a fɔ fana min ye nin cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye minnu sera k'o baara n'u hakilina n'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko mun na k'u tɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔna na cɛmancɛ fanga mun b'a jira k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen man k'an fanga fara ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ di n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Tuguna A Tarawele ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin politique tɔn ninnu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye n'u kun ye a jira k'a fɔ ko martikalo tile 25 tɛmɛlen k'u na jamana bila dingɛ dɔ la i n'a fɔ n da tul'a la cogo min na wa u y'u tɛgɛnkɔni si fɛn min na n'u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ko min ye transition ye ko k'o ɲɛmaya a fɔ transition ye ko ka transition kura sigi wa min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaya so kura ye o ka sigi n'o ye transition faleli ye ka taa se an ka gouvernement ma min ye gouvernement ye k'o fana maa min b'o ɲɛmaya la n'o ye cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ye n'o ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga k'o gɛn fo ka wulu jɔ a nɔfɛ ka maa sigi maa min bɛ yen ni a bɛ bɛɛ lajɛlen lamɛn o fana bɔlen kɔ min ye CNT n'o ye Conseil national de la transition ye a fɔra ko k'o fana kɔnɔ fɛrɛ olu ka maa minnu bɛ yen n'olu ma don yɔrɔ sɔrɔ u bɛ se ka don cogo min na min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw n'o ye colonel Assimi Goïta n'a ka maaw ye ka fara Sogɛl Kokala Mayiga kan ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nkalon bɛ ninnu da min ye nin politicien ninnu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye n'o ye cadre d'échange de formation politique ye ni regroupement politique u kɔni ko hakilina minnu bɛ u la fɛn min b'u jabajɛ o de ye u kana fara olu kan maa dɔ bɛ yen i tɛ don jɔyɔrɔ la k'i ka hakilina i b'a kɛ ka jɔyɔrɔtigi ni k'a dɛmɛ a ka baara la min y'u ka wulikajɔ ye k'o kan ka o de caman boloda ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma waasa min ye jamana in ye a ka se ka jɔ a sen fila kan maa ni mun kun t'a la k'anw ka jamana bonya tugun koyi nka min ye nin cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u kɛla sabu ye maa caman bɛ yen bi in na bɛɛ lajɛlen bɛ disi gosi n'i ka malidenya ye bawo i kun kɔrɔtalen don diɲɛ kɔrɔ wa n'i ko k'i ye maliden ye a bɛ dɔ fara i ka yanga kan wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Alisa Tuguna A Tarawele ye a ko cadre d'échange maa ninnu k'u ka sabali bawo jamana in bɛ cogo min na sisan maa mago tɛ gɛlɛya la an mago tɛ dingɛ dɔ la an mago tɛ foyi la min bɛ se ka kɛ sabu ye ka dɔ fara an ka gɛlɛya kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ni CEDEAO an da tɛ ɲɔgɔn da la tugun min ye CEDEAO ye ka taa se Union africaine ma ani Nations Unies ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni hali n'a sɔrɔla fan dɔ fɛ u kɛn bɛ k'a jira k'u bɛ an fɛ nka min ye UEMOA ye ka taa se CEDEAO ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ an m'olu hakilina n'an m'o sira taama olu n'an tɛ fankelen o bɛ nin bɛ kɛ sabu ye anw jamanadenw de ka fara ɲɔgɔn kan sa u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ hakilina minnu na an ka se k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa jamana in jugu bɛ se k'a ye cogo min ko tile bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin cadre de formation de regroupement politique ye n'u y'a jira k'a fɔ ko pour une transition réussie k'a fɔ ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye k'u ka fanga man di olu ye u kɛn bɛ ka kulekan bɔ ka ɲɛsin CEDEAO ma ko kura Union africaine Nations Unies fo ka taa se Union européenne ma waasa ninnu bɛ se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana ma cogo min na wa maa bɛ se ka a faamu cogo di e b'a fɛ ka jamanadenw lafiya e ko ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ka ta ka kalifa e la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana kɔ kan walima fara ɲɔgɔn kan jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen n'o kɛn bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana ma e bɛ fɛ k'i kan maana bɔ olu nɔfɛ tugun ko kura olu ka dɔ fara o jamana gɛlɛya kan o bɛ jamanaden ɲumanya ko fɔ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye sɛbɛn sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Tuguna A Tarawele a ka fasiri Jɛka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye
wajawate namu ndogo bala chuko be Bortore daninde mu ma soli ka do basulu kono o tay badin shuye l'indicateur de renouveau Modibo Sidibé far anga wuli Modibo Sidibé Bortore ka be munumunu salola Bortore nga furo ben sebela ni waju ma do yiriju kanga do ba ko ma munum be daga sunogola ko Modibo Sidibé sika ko ntala lake ale ko be ka munumunu salo boloda Bortore aka munumunu salo ni dunya laje koro chama bala de do warete hakilna mun bala politique buna ku kan sabu politique tomba bolo no ye far anka wuli Bortore ngania mun bala Modibo Sidibé jamana premier ministre korodo Bortore hamina ko mun bala parce que ba ko no ye Seydou Jara ye Modibo Sidibé ka be sugo be kale Bortore minye jamana kuntiki yaye fa ka ko de ye akasigi kuluba enko aga duguma jesa ni cɛw ma kari ɲɔgɔn na se b'a ti dɔn dɛ i ka t'o la o Bortore parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ dugu mana jɛ fo ka taa fɔ tile binna Modibo Sidibé a bɛ wuli ni ka yɔrɔ dɔ magwɛ Bortore denmuso ka te dute min yɔrɔ Bortore a bɛ t'i sigi o kɛrɛfɛ a n'u bɛ baro kɛ u bolo bɛ don marabatigɛ la ɲɔgɔn fɛ u bɛ marabatigɛ wɔrɔ k'a ɲimi Bokari ni ka te ka fale fale ni ɲɔgɔn cɛ tigɛw bɛ ci ɲɔgɔn tigɛ yɛlɛw bɛ kɛ jamana kunkanko kumaw bɛ fɔ kulo tɛ sɛbɛ tɛ tulon sa parce que b'a ko Bokari min ye muso olu ka tantini o sigiyɔrɔ n'o ye arabanu ye ka taa bila sibirinu la Modibo Sidibé Bortore bɛ munumunu salo boloda u ka hakilinaw ɲininkali kɛ u mago bɛ fɛn jumɛn na u ka projet mun ye gɛlɛya jumɛn de b'u ka k'o fɛnɛ ɲini k'o dɔn parce que b'a ko duguba kɔnɔ sigi dɔrɔn tɛ Modibo Sidibé a bɛ munumunu salo boloda min ye wula kɔnɔnaw ye parce que b'a ko jɔkun tɛmɛnen Modibo Sidibé a ye munumunu salo boloda ni ka taa Kangaba Bortore n'ale bɛ Kulukoro marabolo la parce que b'a ko a taara munumunu ni ka dugudenw ɲininka sigilen bɛ sigi cogo minnu na hakilina minnu bɛ u la Bokari n'i y'a ka dugu bolodalenw lajɛ o dɔ ye Degela o dɔ ye Kela ye n'o ko fɔra o ye maninka dugu belebelew ye u n'u ka laada n'u ka kokɔrɔ parce que b'a ko Bortore a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ la min ye laada ye ani kokɔrɔw ye olu kan ka bato ni batokan ni sira minnu ye o siraw bɛ taama sabu min ye worodentan ye i dantigɛ n'o ye bulonkɔnɔnaw la kuma kan ka di maa minnu ma fɛn minnu kan ka ɲɛfɔ Bortore i b'a ye k'a fɔ wulakɔnɔna bɛ n'a sigicogo dɔn Bortore min ye Modibo Sidibé ye a kɛn bɛ k'o dɔn ni k'o dɔnna kari Bortore min ye jamana in kunkanko ye a ko min kɔni ye ka premier ministre kɔnɔna ye a ye jamana in taama cogo min na ale ni Alamayina Amadu Tumani parce que b'a ko min ye Kelakaw ye ka taa bila Kangabakaw la Bortore u ko k'u tɛ ɲinɛ ni diyo fila kɔ ko ye n'o ye ATT Modibo Sidibé o tuma k'u ka ɲɛmaya waati a ko n'i y'a lajɛ ATT ale ni Modibo kun ka di u ye baara caman boloda ɲɔgɔn fɛ Bortore ko n'i y'a lajɛ u ka siraba mun bɛ n'o ye Kangaba ye k'i b'a fɔ ko ATT Modibo Sidibé barika n'i y'a lajɛ u ka sɛnɛkɛyɔrɔ caman bɛ Modibo Sidibé Amadu Tumani Ture barika min ye kokɔrɔba mun bɛ n'o ye Kurukanfuga ko yanga diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka Kurukanfuga dɔn ko Modibo Sidibé Amadu Tumani Ture i sera Kurukanfuga ma se n y'a ye de télé la gabakurunin 3 de tun bɛ yen gabakurunin 3 ne yɛrɛ sera yen nka ATT ko k'a bɛna monument jɔ yen o tuma n t'a dɔn sa ni monument ye a bɛ gabakurunin 3 y'a ɲina la kibaru n'o de ye jamana in fana fiyɛ o kuma ka bɔ koyi n'i taara ni bonya k'i karama bonya yɛrɛ mana wara i farikolo la e bɛ kuma fɔ i tɛ se ka min yɛrɛ kɛ sa o k'a lajɛ joona monument in ka jɔ Bortore min ye lycée de Kangaba ye Amadu Tumani Ture Modibo Sidibé Bortore n'i y'a lajɛ k'a tɛ se ka fɔ ka ban parce que b'a ko min kɔni fari an ka wuli Modibo Sidibé n'a président ba y'ale a ko ale kɔni ye gɛlɛya dɔn ka ban Kangaba ale kɔni bɛ min fɔ Kangabakaw ye u k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka hakilina don nka maa min bɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ Bortore ko bɛ don i ka kɛwale nin fɛ o tuma min ye Modibo Sidibé Bortore ko politique dɔ kɛra kuma la sa ale kɔni ye maa min ye an ka taa dɔrɔn ka baara kɛ kɔfilɛ tɛ min na kulubali filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Seydou Jara ale ka sɛbɛnni don Seydou Jara ka fara indicateur de renouveau maaw kan namu bɛɛ lajɛlen fo hali wajabate namu a y'a sama i b'a sɔrɔ a balalen don ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon Demba Konte nin ye a ka fasiri ye Demba ko k'an ka taa marabolo 4 na n'o ye Segu région ye kɛrɛnkɛrɛnyala min ye Dugabugu ye wa dugu kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen n'a bɛ wele ko Ɲungu o filɛ nin ye Dugabugu fɛ n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye sibiri ye ka bɛn mars kalo tile 26 ma min ye Ɲungu togoda ye n'a ni Dugabugu cɛ ye kilomètre 5 ye n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ Segu cercle a b'o de kɔnɔna na min kɔni kɛla sabu ye an ka finitigilakaw n'o ye Kana
fana sabati baw ye ka taa se ni yɔrɔ sigi baw ma e k'u ma kari ɲɔgɔn na wa ka sabu kɛ wulikajɔ dɔ ye wulikajɔ yɛrɛ o sɔrɔla mun fɛ min ye u ka misiw ye banbanjiw mun ye zumba kulow ye n'o kɛn bɛ ka banbanjiya birifini kala u yɛrɛ la u kɔni u nana beni dugu kan min ye misi 200 n'a kunkanfɛn ye k'o gwɛni ka taa n'a ye n'i ye a ko ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ min ye dugutigi ye a ye wele bila duguden kelen bɛɛ lajɛlen ma donso minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲugunkaw kan ni k'u ni u bolominɛ ni k'a lakana ka fara anw yɛrɛ ka finitigilakaw kan nka min ye donso ye olu de jɔyɔrɔ bonya bɛ dugu in kɔnɔ kosɛbɛ olu kɔni wulila ni ka se ka mɔmɔli ni k'a boloda wa o dugujɛ i b'a ye k'a fɔ donso fɛn fɛn b'a lamini na wele bilala nin bɛɛ lajɛlen ma walasa min ye misi ninnu ye n'o ye misi 200 ni kɔ ye a bɛɛ bɛ se ka ɲini ka ye cogo min na nka i taama mɛnɛ sisi ma bɔ bawo hali misiw taafa o ma ye donso ninnu fɛ wa i b'a ye fana k'u to u kamanagan sigi la i b'a ye k'a fɔ min ye dɔ fana ye n'o ye dugu wɛrɛ maaw ye olu kɔni ka misiw de nana ka na yaara ten mɔgɔninfinw ka tigɛforow kɔnɔna na o fana o wulila ni ko misiw bɛɛ lajɛlen talo ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ sa ko min ye misitigi ye ko fo misitigi ka ye kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ min ye misitigi ye olu kɔni wulila ni ka t'u ta da an ka finitigilakaw tulo kan n'o ye kana tigilamaw ye olu kɔni ma ni ko lajɛ koyi o wulila ni k'u kunda yɔrɔ kofɔlen kan min ye magwɛ ye n'o ye aranfɔri o bɔla marakala ani ɲɔnɔ waasa min ye ni misi minnu n'o nana don ni forotigi in ka foro kɔnɔna na ɲungu kɔnɔna na a ka misiw bɛ se ka d'a ma cogo min na min ye ɲungu denmisɛn ni maabakɔrɔ ye cɛfara muso kan nin bɛɛ lajɛlen wulila k'u jɔ k'a fɔ ko min ye ni misi ninnu ye k'a tɛ di koyi olu ka misi 200 ni kɔ n'a ma ye ni misi minnu dolen filɛ nin foro in kɔni kɔnɔna na olu ka dugu la ko misi ninnu ko tɛgɛ tɛ b'u kan na i b'a ye k'a fɔ finitigilakaw y'a ye k'a fɔ min ye ni dugumaaw ye u jɔn bɛ u kɛlɛ kɛ bolo kan e k'u ma kɔsegi bɛlɛ da wa u segin n'u kɔ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ n'u kun ko k'u b'a ko kɛ wajibi ni bilen a bɛ taa wolo ko wɛrɛ la ala k'an kisi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye maa dɔ bɛ yen o ye dusukasi sɔrɔ dusukasi wɛrɛ nana fara a ka ko kan a fana y'i banba o dusukasi filanan in kun kan k'a fɔ ko min y'a ta min dununa n'o ma ye o kɔni a t'i tɛgɛ bɔ filanan in kɔni kan o kɔni kɛn bɛ sabu ye min ye ɲugunkaw ye bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don wa u y'a jira fana anw ka finitigilakaw la k'u ka sabali bawo maa minnu bɛ yen n'olu bolominɛn'u nikun kan ka lakana ko cɛn don k'an ka finitigilakaw u bɛ wulikajɔ la o wulikajɔ yɛrɛ kɛn bɛ sababa ye diɲɛ don o don sanayɛlɛ kɔni b'a la ka sɔrɔ finitigilakaw fɛ n'o ye forces armées maliennes ye ko nka ko min ye nin bingani wale ninnu ye u ka nin to u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u b'a walawala bawo a ko tɛ taa yɔrɔ jan o n'i ye ko kɛ na ni n ta sara a ko mana wolo fɛn min na a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ nin ye wele sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na Demba Konte ale ka fasiri bon Traoré a ye to an ka sama i b'a sɔrɔ a balan bɛɛ o tuma an bɛ taa Amedi fan fɛ an bɛ jini min o bɛ bɛn jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn o de wese donc ala dɔnkilidala ka nin kɔrɔfɔ in Mali in bɛ yɔrɔ min na a ye anw siran nka minnu bɛ cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaaya la olu ka wuli ka jɔ a y'anw tigi sigi o ye tiɲɛ ne ko bala cogo bɛ bon Traoré ne bɛ n tigɛ don joona l'observatoire fasiriba n'o ye Umaru Sawadogo Baru kolontigi a ko an ka taa Koro Korokaw ka laadala kɔmɔ min bɛ yen Bɔkari Traoré ko ɲinan ta laada a lakilenna sibiri tɛmɛnen mars kalo tile 26 min y'an ka bɛɛ jɛ fanga démocratie o don ni jamana kɔnɔna la Bɔkari Traoré Koro dugu min bɛ n'o ye Banba n'ale bɛ Koro marabolo la Bɔkari Traoré min ye dala belebeleba dɔ bɛ yen san o san Bɔkari u bɛ taa kɔmɔ o tuma mɔni tɛ jɛgɛ ka di n ye mɔni tɛ jɛgɛ ko ye Bɔkari mɔni ye laada ye sabu a bɛ dugu kɔnɔ san yirika don Bɔkari Traoré ka fara dugu ale ɲɛnajɛw kan fasiriba ko a ko min ye yɔrɔ in ye san n'o ye Antogo Bɔkari Traoré i b'a ye k'a fɔ maaw de bɛ taa fin a da la Koro ka fɛn fɛn bɛ jamana in fan o fan kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen fasiriba ko nin ye fɛn duman belebeleba ye sabu dugu sigilen bɛ laada ani kokɔrɔw kan fasiriba ko n'u tununa ka ban an bɛ sɔn ka tunu jamana ko la a ko n'i ye kow lajɛ sibiri don Bɔkari Traoré maaw kun sigilen bɛ ka jama min makɔnɔ o ma ye koyi k'a sabu kɛ mun ye kɛlɛjugu min bɛ Koro marabolo kɔnɔna la sabu n'i ye Koro lajɛ a b'an ka camancɛ marabolo fɛ a ko bamancɛ wale a bɔra kɔrɔnfɛ bolo la ni k'a kunda camancɛ kan Bɔkari Traoré a ye degun ta ka sigida mɔgɔw sɛgɛrɛ kɔlɔkɔlɔ ko to la
fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ka kɔn kɛlɛ ɲɛ ne nin waati sera n'o ye banba dala ale mɔli ye bɔgɔtaro de jama min bɛ bɔ a dagosi de ka bon kosɛbɛ nka min ye kɛlɛ jugu min cogolen bɛ maaw kun ni maaw bɔr'u sigiyɔrɔ la bɔgɔtaro kɛra sababu ye maa min tun bɛ a man caya fasiriba ko bɛɛ lajɛlen kɔni sirannen don bɔri nka o n'a ta o ta maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ o tuma laada ye k'olu bɛ t'u sen jɔ kɛnɛ kɔnɔ fasiriba ko min ye kɛnɛ ye a sigira bɔri b'a ye k'a fɔ ni kɛnɛ bɛ sigi min ye dugu a maakɔrɔbaw ye laadalatigiw olu bɛ wuli bɔgɔri n'u k'olu ka kɛta kɛ bɔgɔri olu ka kɛta kɔni ye min ye ni ka dala ɲama fifa n'u ye dala ɲama fifa sabu dala dɔ ni min ye o de ye ko bama min b'a kɔnɔ ko dagosi de ka bon nka n'u y'a ɲama fifa bɔgɔri tarawele bama bɛ taa sanna wa u bɛ jigin dugu la wa maa si tɛ kɛ ala ye k'a dɔn anw ka maaw ye olu de ye bama bɛ tunun pewu ne y'o fɛ yen o an bɛ pakajuw fɛn fɛn yan an ka kɔrɔlen sira an ka kɔrɔlen sira ta ma dɛ tuma dɔ la n bɛ tugu i kɔ ko ye ayiwa an dalen b'an dulon fɛn dɔ la fɛn min t'an ta ye a ko in a bɛ to i m'o fɛn kura sɔrɔ wa kɔrɔlen ta de tiɲɛ bɔn dɔrɔn de faseba ko maakɔrɔ bɛ t'u sigi dala ni k'u ka kɛta kɛ o tuma k'a tutu ji la bɔgɔri bamaw bɛ se ka tunun pelenketew bɔgɔri min kɔni ye maakɔrɔ n'olu tilala i b'a ye k'a fɔ u ka dugu fɛrɛba la marifatigiw ka marifa kunkan bɛ se ka bɔ ten bɔgɔri o marifa kunkan bɛ min yira o tuma cɛkɔrɔbaw tilal'u ka kɛta bɛɛ lajɛlen la o tuma dala kɔni a labilala ni dala labilala min ye bama bɛnindenw ye bɔgɔri olu de fɔlɔ bɛ don ji la o tuma ni ka baara daminɛ n'o ye mɔni ye jɔ bɛ min bolo min yɛrɛ b'i ta minɛ bolo la bɔgɔri olu de fɔlɔ bɛ don n'o ye bɛnindenw ye o tuma ni maa wɛrɛ dɔn min tɛ bɛninden ye e t'a se fila ayiwa laada ko don koyi bɔgɔri de a ko min kɔni bɛnindenw n'olu fɔlɔ donna bɔgɔri de ni k'u ka jɛgɛ minɛ ka kulekan bɔ o tuma ko a yamaralen bɛ bɛɛ lajɛlen i ye balimamuso nafa ye wa balimamusotigiya a nafa de filɛ balimamuso fɛnba don balimamuso bɛ maa minnu bolo a y'a taw minɛ ka ɲɛ fɛnba don bɔgɔri de fasiriba ko n'u ye balimamusodenw ye olu tilalen jɛgɛ ɲama fifali la bɛɛ lajɛlen kɔni b'i kari ka don ji la min bolo ma bɛn min ma i b'o saloni ka bila i kun bɔgɔri i b'a ye k'a fɔ bama minnu bɛ yen maaw kɔni b'u ɲini ka dɛsɛ maa si ɲɛ tɛ bama ye bɔgɔri i b'a ye k'a fɔ jɛgɛ minnu bɛ yen maa tɛ bama ye o b'anw ka maaw kɔ sa bɔgɔri fasiriba ko wa jɛgɛ minnu bɛ dala kɔnɔna la o de ye manɔgɔw ye manɔgɔ belebele filɔlenw maaw bɛ tilen de k'a salo fasiriba ko n'i y'a lajɛ dugu dɔ bɛ banba kɛrɛfɛ bɔgɔri n'o ye yanda kɔni a tɛ ko maa la bɔgɔri ko bɛ se jida in na a ko maa minnu fana ɲamakalaw ye olu tɛ se jida in na ni ji in ye bɔgɔri k'a kɛrɛnkɛrɛnnen de don yen dugu laadalamaw dugu yɛrɛwolow tɛmɛsennaw sen t'a la bɔgɔri o tuma min ye ni dala in ye bɔgɔri b'a ye k'a fɔ ko dalakɔrɔba don fasiriba ko n'i ye kulokun gɛlɛya kɛ k'i bɛ dugumɔgɔw kan sɔsɔ bɔgɔri k'i b'o nɔ i yɛrɛ la dɛ n'i y'i bolo jigin ji la ka jɛgɛ minɛ e ko jɛgɛ in laban b'a dun de fasiriba ko o tuma an ta ɲɔgɔn fɛ wa maliyɛn bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ o y'o de ye n'i ye nin kɛ sisan n'i ma nin bila i bɛ sa o bɛ bila dɛ i bɛ sa dɔ wɛrɛ tɛ i bɛ sa sisan kana siga bɔgɔri tarawele sanni ka segin t'a la a ko maakɔrɔw ye min dilan ka bila kabini kunun o ko kelen de bɛ bama marabolo kɔnɔ n'o ye koro ye fasiriba ko min kɔni ye duguden dɔw ye olu y'a yira k'a fɔ ko jama cayabaliya ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ bamancɛ b'u ka fura kɔnɔna la o tuma ko de y'a to maaw bɛ yirayirana na o tuma ko ni bamancɛ wale banna don o don o tuma ko laɲini dabɔra min kama o tuma ko laɲini bɛ o kundama sɔrɔ o bɛ ban o tuma o bɛ ban don dɔ n'ala sɔnna ma fasiriba ko bɔgɔri tarawele o tuma ko n'u m'u cogo dɔn ni nin laadalafɛn minnu tununa ka bɔ an senkɔrɔ bɔgɔri k'a dama ni sigida la a dama ni sigida la dɛ o tuma min ye banbakaw ka dalamɔ ye o k'a kɛra sibiri don hɛrɛ ani karama ye bɔgɔri tarawele maa ma jogin maa ni ma to foyi la o tuma lakana baara a sabatira dugudenw yɛrɛ fɛ o tuma kɔmɔ bannen kunkan fɔlɔ min tigɛra ka kɔmɔ daminɛ o tuma ko marifatigiw ye kunkan filanan tigɛ n'o kɔni kɛra dɔrɔn ko bɛɛ bɛ bɔ ji la a tɛ ku malabilen i sen ka don ji la i ye min sɔrɔ sa o bɛ k'i garisɛgɛ kunnafoni filanan ye an ye min bɔ l'observatoire kɔnɔ a ka bi bɔli don l'observatoire ka fara fasirajɛkulu mɔgɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo i bɔra k'i da tu mɔni ko kuma min na an bɛ maakɔrɔw fo ala ka u mɛn an kɔrɔ halisa
Bojawate ni yentega do ni sabambe bo sababu no kama ko l'indicateur du renouveau. L'indicateur du renouveau igragi dumya ni aka fatiriye. Igragi ko mi wuli ka joye e ko force barkani olu kon ke suratu ke da ko o farida ga ko nana wa. Bawo ni ata ka laje. Aw na furo da ma on ga jamana kono. Aw ma journaliste ya farmi inda. Aw ma wuli ka jo mi ga aw na kun na kan kela ko aw be na on bulum no ni ko lakana. Ka fara on ga force zarme maliani ga. Aw na na kun warayi aw yerala. Ko sa dai na fola ko aw ka ko so ni ka so fara yanga. Ka nga jamana to anye. Aw wuli mbe ka journaliste ya farida. No be wele na journaliste fu ko micro trottoir. Ka manifu da su musumu hakil na nyinge. Kange aw deseme kelela wa fa journaliste ya. Etali ma jaw yeke. Aw ma ango luguma ko journaliste de mali kono yawa. Awo nimbe ubesigu yere kuso kasa wasa ubesiga tanta sigomina mo ubesiga fuye tugomina barka na eto ankoro enu ba kala ma da boku nege tali gawo ko yerala ko ta farda ya ne chen o siye jol do uye bamaja wala ta ko dugude o tegere akacha gawo ko munu sigime gawo akacha ka biuga o wala munu ngela bele gele ba kala ma ukata ka bwanga jamana ko ala fara ka bonyo na eleni vraiment franci andi aw nege gise dengile foite awna nu ko da nyana ni kunta foda kono sa na ko ma ni wale ko ni boka ye ibaye mi ye gawo ka fotigi no gouverneur ale ko ni aye lettre ke kanyashi barkan komanda ka norobla mayi gawo konnana lettre ngonnana ibaye ka fo mi ye general Musa Traoré ale mi ye gawo gouverneur bibina aya fo ka lettre kono ko mben kangar daka nyeshi awba tabulu mi vleni ye awla nin daw na kundo ye wani te aw na kaye aw masigini ni ye gawo konnana wa na kama ken ye mali fara kono goyi ni ya taka laje tabulu mi vleni ye ni mena ke sawuye ni ga bizi basa ni basiki baliya o de do gawo konnana mani hu hagin nan yini jabana nyemo mo farida o mate awba ye mi na ni ya ja farele ka para do buluda yin galindi mo moli kanga ke ko sebe mi ngoni ni kangar madakaye ka bo general Musa Traoré yoro ko ni ajira ni ma ko fulo no force barkani no ye Francis Sorrasi la kanu no ko fule kan inda sumu wale mi mbara tani ga buluda ko ka bulu kan juna bawu mi ye basiki baliyai abeke sabu ina fo ya fo chukumina kan nanu oye wa mi hagilna flavlai ani irali ko se jamana de munu zigi me yoro ko fule ngonna wa ko tabulin ka ta fe ka yebi ta fe ga yejini ata fe ga masina ka migro ye bolongo ndana gawo ka fogi be journalist ya farida no donki baro siglamo ka tabulu wa ko tabulo mi vlene ko na ma ye ko mo be okay ko ye aw yera ga mawi munu mbe ke yera fara furba chaka ko ke ba mo mbe teni mzo wa ko mi ye force bargani uku ga mino fara yanga sama mi fara ka fuku ga mino chaka ba ga bana ko ukatanu alene ukatanu kuye u juguma bo anyu mandala ne ku yesa mai mi na ya sama ga bo leni ga tarjuro ni ko igra dumya ka fasiri bori igra dumya ma fo ka fasiri sebe ni kala bala jelen fo bor to ni ne ga bla gongola ni ya ta gongola ati foi foni ne kate kuna fonu musumana ninga bonye masola kadama ni yo minen shani ne bori illa dala kula ni minen shani na dore ko ni tambolo de wala nyuma folie sabu ni ya me kuini wonon gongon duru malate afoko nyuma ga nyuma de bila bori min ko ni yen lame bawiye lame ba singa bali lame ba nyina balu mamunu bangala buja wati be munu ban blasra bori tawre ninka bara era nege do na ka jado na bori ambe bela jelen fo minye foli bori ambe bitabla ya rappelez ni sidi katabla ka jama tola ubuno sigisa anga samata bon église jebi Tunisie wari okuma bela janga janga do ke église okuma jango ala bsega seba no ga anga ye Qatar kena konnala neni mina kashin gale malika ta kubri monna ala bsega no ga yi anga do ke ala be ma de mani jesri fa kosobe okuma chedo mambulo anga do ke nga namisiwa antisiwa rappelez ni sigisa minje sokobe kala rappelez suba rappelez na ye min fodro o ye tori tigere o kuma me jette ka fo ka wale dimondo ale de bolo be ne gala eni ne kunye bi kuna foni tige 600 me wuli farko na tigela mo be no sigi amba fo shini araba be se kenen kono tukunu mi masoro shini kuna foni la moda bela jene lokal la gala akambe jen wati were wa salam